foli ani tanu yambo krengre ka diaw belejele ma kokura nege kanyeta ani kili sanga tan yo sura nga kuma sonoroma kono bi sibiri min bena mekalo kile saba ma samba flani mukan duru jokun kuna fonu wati do radio jeka fo sanfɛ ka sura nga baro belejele kalfane be nga nyamala ni oye bois jabati redaction soba o be Boubacar Traoré bolo nega krafe juru o be Femi Ahmed Jakte wale bolo kuma so kono ya ka kuna fonu latime awye Sekou Traoré do bismillah kokura inafo anya nyafo na chomina nga kuna funi josin la mabawla 1er mai no bebe mekalo kile galema jien silike nani kuna okoni e barakela u chwala dun krengre ninyi anyaga la jien fantan nani belejelen fe krengre na nga jamana kono ni oye mali akira sababu ye barakela u kaseka ulu faranyanka furuba chake ba u katase kenre tiglamba u belejelema aywa defile belebele u yoke akira sababu ye gelea mimbe u kaseka dadu ulu la ko wala wala ani usira ka baraba minunke UNTM yere konnana barakela ulu ka hake u sabatili kama u yo fanafo ni dona na tawlo ka keta minye wala le kala ni belejela kenen buya me mami mbolo uye fasun kulibali ni ale ministry minga bara nyeshime bara koma ay wala le kany kenen nga je ka dola mewla l'ensemble de ces personnes qui ont fait une forte mobilisation de l'ensemble des travailleurs et des travailleuses et qui ont banderolu se fɛn o fɛn na u n'o bɛ défilé la u bɛ baara kɛ ni minɛnw na n'o bɛ défilé la donc nin don ɲɔgɔn a bɛ kɛ diɲɛ fan bɛɛ de Mali dɔrɔn tɛ mais n'an bɛ nin kɛnɛ kan an bɛ baarakɛlaw fo an b'u fo mun na parce que jamana tɛ se ka taa ɲɛ ni baarakɛlaw tɛ jamana tɛ se ka sɔrɔ kɛ ni baarakɛlaw tɛ donc n'an sera o hakili to ka bɔ kɛnɛ kan a ka d'an an ka foli bila u la k'u cɛw ni baara k'u ni faso jɔ k'u ni kɛn yɛrɛ ye donc an ɲɛsinnen bɛ banderolu dɔ ma pacte de stabilité sociale sɛbɛnnen b'a kan san 2023 o to kalo tile 25 gouvernement ani kɛnɛrɛ baaratigiw n'a bɛ fɔ o ma ko CNPM ani syndicat baarakɛlaw Mali syndicat bɛɛ centrale dɔrɔn tɛ syndicat libre b'a la donc an ye an bolo bila gafe dɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko pacte de stabilité o kɔrɔ ye k'a fɔ an ka ba don sigi ka fɔ la ka grève nɔgɔya ni fɛn fɛn bɛ yen an ka sigi an k'a fɔ an k'a ladilan ni kuma ye parce que o papier in depuis a tilara fo sisan grève dɔgɔyara Mali la bɛɛ yɛrɛ o jateminɛ furuko kelen kelenw bɛ yen mais an bɛ sigi ka fɔ kɛ olu bɛ nɔgɔya donc ko gafe nin tiɲɛ yɛrɛ la gafe in bɛ ka baara a bɛ ka baara a cogo la voilà an hakili bɛ baarakɛlaw la an ye ne ye discours min kɛ y'a ye an ye laju ta k'a fɔ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yen an n'u bɛ sigi an n'u bɛ kuma k'o faamu k'a fɔ ko ni gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yen u ka na an ka sigi an ka kuma de bɛ solution sɔrɔ gɛlɛyaw la Yakuba Katile ni ale UNTM o secrétaire général ye a kɛra sababu ye ale fana ka se ka kuma sɔrɔ ka warwarali kɛ jama ye ka kɛta baw kan an ka jɛ ka Yakuba Katile lamɛn baarakɛlaw bɛ se ka jɔ ni kɛnɛ ye ka fɔ nin ye don kɛrɛnkɛrɛnlen ko y'u kɛ don ye k'u bɛ hami jira kɛ laɲini kɔnɔna san tɛmɛnen fana min kɛra a la ka se ka évaluation k'a la a bɛ n'a sɔrɔ dɔ kɛra ou bien dɔ bɛ kɛ kɔfilɛ kɛ an b'o de kɛnɛ kan bɛ min fɔra k'a fɔ anw y'a kɛ k'a fɔ min ye baarakɛla yɛrɛ a kɛ danbe ka se a ma a kɛnɛ minɛ k'a tɔɔrɔ tɛ misaliyala k'a minɛ k'a don kaso la sabu a ye fɛn dɔ kɛ o bɛ diya baarakɛ ɲɛmɔgɔ ye k'a sɔrɔ sariya sira tɛ a tɛ se ka k'a ko sira tɛ fɛn dɔ ye fana k'a fɔ min b'a bolo n'o a bɛ fɔ o ma k'o y'a kɛ sara ye sara in t'a bɔ min bɛ se k'a sutura min bɛ se k'a dɛmɛ min bɛ se k'a to a bɛ se ka kana o fana o ye fɛn ye fɛn min n'o bɛ ka kɛ n'i bɛ baara kɛ a kɛ kun ye i bɛ baara min kɛ a bɛ se k'i nafa mɛ n'a tɛ se k'i nafa a bɛ kɛ nafa dɔ k'a la an ye laɲini ye k'a bɔ faaba la min bɛ se k'a dɔn baarakɛlaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min u bɛ se ka wasa cogo min u kɛ hakɛ min ye u kɛ hakɛw k'a dɔn ye k'a seko ma fana n'o kɛra hakili la bɛn bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ dilanni bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ sabu n'i y'a jateminɛ ka taa jamana nafolo min b'a kɔnɔ baarakɛlaw de bɛ nafolo in di n'i ye baarakɛlaw sen bɔ a la nafolo tɛ ye fɛn bɛ se ka taa baarakɛlaw kɔ hakili kɛ t'u la u bɛ se k'u dɛmɛ u bɛ se ka sɔrɔ an bɛ kɛ fɛn min ɲini an bɛ nafolo min u bɛ se ka sɔrɔ donc an bɛ laɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ min ye baarakɛlaw yɛrɛ ye k'a f'u ma halisa an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛya d'u ma ala ka si d'u ma u bɛ baara kɛ cadre kɔnɔ min n'o ye sariya kɛ cadre ye o de b'a to ni maa k'a bɛ bɛn o kan u dɛmɛli bɛ diya mais n'u bɔra o cadre kɔnɔ a bɛ gɛlɛya an bɛ laɲini kɛ k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu k'u bɛɛ kan
Alsa premier mai o kuma kɔnɔna ni ɲɛnajɛ kɛra Bamakɔ yan cogo min na a kɛla Mali marabolo caman na Buguni bɛ o la Kucala bɛ o la Sikaso b'o la Segu bɛ o la ani yɔrɔ caman wɛrɛ o de la an bɛ taa Kucalakaw fɛ yen olu fana ye premier mai u y'a ɲagali kosɛbɛ sabula baarakɛla minnu bɛ o fana fɛ a kɛra sababu ye k'olu fana fara ɲɔgɔn kan u fana ye défiléw kɛ ani ayiwa u ka kɛtaw bɛna kɛ min ye don n'a nataw la n'u ye baaraba minnu kɛ ka se k'olu fo secrétaire général Kucala INTM ka fara fɛn min ye ayiwa baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen cɔ a la kumakɛla o kɛra maa min an ka jɛ k'ale ka dantigɛlikanw lamɛn. Mali région bɛɛ lajɛlen vraiment défilé ka kɛ Mali région bɛɛ la donc Kucala fana tɛ se ka to kɔfɛ o la donc raison pour laquelle an ye syndicat national fɛn fɛn bɛ Kucala yan qui sont présents dans la ville de Kucala en région de Kucala an y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan pratiquement bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a nana ja baarakɛla yɛrɛ bɛɛ hali minnu tɛ INTM na a kɛra sewa ni bonya ye a kɛra kunkɔrɔta yɛrɛ de ye an bolo an tun b'a miiri k'a bɛ se yɔrɔ vraiment a sera yen donc ɲinan yɛrɛ thème yɛrɛ bɛ fɛn min kan o de ye ka baara kɛ i ka hɔrɔnya n'i ka danbe ka to i la n'o ye travail dans la dignité défendre la justice sociale o ye ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka damakaɲa i ni min ka kan bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ ka d'i ma baarakɛla si kana to kɔfɛ an bɛɛ ka kɛ kelen ça c'est défendre la justice sociale préserver la nation Mali ye an bɛɛ lajɛlen faso de ye donc a lakana ye an bɛɛ ma wajibi de ye an se fɛn fɛn jamana ko in na an kan k'o de kɛ donc pratiquement an ka thème tun bɛ nin fɛn saba de kan donc welewele min bɛ yen kɔni o de ye mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko INTM bureau régional bɛ Kucala yan et c'est fonctionnel donc an kɔni mɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen na groupement fɛn fɛn bɛ yen ka fara an kan baara kɛ ɲɔgɔn fɛ on est vraiment ouvert pour tout le monde an bɛ foli kɛ Kucala autorités la u y'an yamaruya an ka se ka fɛn kɛ k'a labɛn a bolo an ka secrétaire général an b'a fo dante a la a ye cɛsiri min kɛ baara in na ka bureau membre kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo ka kɛɲɛ n'u ka cɛsiri ye ka tila ka dugawu kɛ fɛnɛ tuguni ala ka san wɛrɛ yira an na. Ayiwa ni tun ye Kasim Jakite UNTM bureau régional min bɛ Kucala ale ka dantigɛlikanw ye. An bɛ to kunnafoni kɔnɔ joakun in kɔnɔna na fɛn min ye jamana marabaw olu fana ye kunnafoni dɔ di a bɛ tali kɛ jumɛn na laadala minisiriw ka laadalasigili min kɛra nanzarakan na n'an k'a ma ko conseil des ministres o kɛnɛ kan fɛn min ye hakilinaba dɔw kɔni olu taara ni ka baaraba dɔw kɛ a bɛ tali kɛ jumɛn na fɛn min ye parti politiques ayiwa sariyakisɛ min bɛ yen n'a b'olu ka baara taabolo lakana ni o ye u ka loi ye pour la charte des partis politiques ayiwa o sariyakisɛ in kɔni o cira ka bɔ yen o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen chef de file de l'opposition n'o bɛ tali kɛ fanga sina ɲɛma jɔyɔrɔ min fana bɛ yen sariyakisɛ min bɛ o ko kan o fana cira ka bɔ yen o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye samasamali kɔni o barika bonyana sabula fɛɛrɛtɔnw bɛ ka bɔ k'u ka dusumangoya k'o yira nin waati in na o de kɛra sababu ye fɛn min ye Abdul Salam Jɛptile ni ale ye directeur général de l'administration territoriale ale taala Jabaranso l'ORTM na ka se ka taa walawalali kɛ jama ye o ko kan ayiwa a dantigɛlikanw an ka jɛ k'olu lamɛn. San 2021 ka taa décembre kalo tile 27 fo ka taa bila tile 30 la malidenw farala ɲɔgɔn kan mun bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o hakilinaw fara ɲɔgɔn kan an ka jamana a bɛ sigi sinsin bere mun kan a bɛɛ tala o wagati la o kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an ka fanga ɲini jɛkulu mun ye parti politiques ye k'u ka ca kojugu ko dɔ ka bɔ a la ko dɔ ka bɔ a la mais a ma fɔ o fɛn kɔnɔ dɔ bɛ bɔ a la cogoya min na o de la ɲinan jamana ɲɛmɔgɔw segila ka ɲininkali lase parti politiques ma k'a f'u ɲɛna jamanaden bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko ka dɔ bɔ parti politiques la ko a ka ca kojugu parti politique 297 de bɛ jamana kɔnɔ bi a fɔra ko ka dɔ bɔ a la a fɔra ko ka dɔ bɔ parti politique la aw mun yɛrɛ ye parti politiques ye dɔ bɛ bɔ parti politique la cogo di ɲininkali minnu lasela parti politiques ma o kun ye o de o ye jaabi kɛ parti politique 297 la 337 o de ye gouvernement jaabi 160 in olu yɛrɛ ma fɛn fɔ o de la jamana ɲɛmɔgɔw ye ɲininkali lasegi jamanadenw ma ko di ko jamanadenw ma san 2021 a ko ka dɔ bɔ parti politiques la bon ɲina san 2025 an ye parti politiques ɲininka o ma se k'a fɔ an ɲɛnɛ a bɛ kɛ cogo min na ka dɔ bɔ parti politiques la donc an bɛ jamanadenw komi aw de ko ka dɔ bɔ a la an bɛ segi ka ɲininkali lasegi aw ma a bɛ kɛ cogo di o la jamanadenw de farala ɲɔgɔn kan n'a y'a lajɛ 29 avril CICB la bɛnkan mun sɔrɔla o kalanna jamanaden bɛɛ lajɛlen ɲɛnɛ parti tɔnw ma ci laɲini kɛra ko a ka ci
mais a ma ci bi min kɛra jamana sariya min bɛ parti sigili nɔgɔya Mali kɔnɔ o gouvernement ye o sariya de bɔ a ma bi démocratie tɛ ka kɛlɛ Mali kɔnɔ parti kɛ Mali kɔnɔ yan o fana tɛ ka kɛlɛ. Aywa hali n'a y'a sɔrɔ nin warawalalen kɔni kɛla aywa directeur général de l'administration territoriale fɛ o ma se ka fɛɛrɛ tɔnw bali u ka bɔ k'u ka nisɔngoyakanw yira sabula u kɛlen bɛ ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma bi maaw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na palais de la culture la aywa olu fɛlɛ min ye ka se ka t'o fɔ ani ko bolonɔ bɛ yen ka se k'o bila sɛbɛn dɔ la min n'an ko a ma ko manifeste o tuma politiki ɲɛmɔgɔw ka taa se tɔndenw ma olu farala ɲɔgɔn kan u ka dusumangoya k'o fana yira sabula olu yɛrɛ ka faamuyali la jɛmɔ fanga ni o ye démocratie ye nin waati in na u bɛ fɛ k'o ɲɔni ka bɔ jamana kɔnɔna na o y'u hakililaw ye u ye min fɔ an ka jɛ ka a maa damadɔ n'a bɛ se maître Mutaka Tall ka taa se fɛn min ye Musa Mara ani Amidu Dumbuya ani maa caman wɛrɛ olu kumakanw bɛ a la an ka jɛ k'a lamɛn. Maa man bon jamanajɔ ma maa man dɔgɔ jamanajɔ ma maa man kan ka wele jamanajɔ la ko i tɛna partiu ka wele kan bɔra nka parti ko gansan tɛ Mali ko don partiu ko malidenw cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ sibiri ni salifana salila an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture la ka na jɛ ka fɛn damadɔ fɔ faso tɛ jɔ ni fanga ye faso tɛ jɔ ni ɲɔgɔn munumunu ye faso bɛ jɔ ni sariya ani faso kanu a ye na an ka jɛ ka fasojɔko kuma fɔ bɛn kɔnɔ karama kɔnɔ nka tiɲɛ kan. An balimaw welemada bilalen bɛ aw bɛɛ ma Mali parti bɛɛ tɔgɔ la sibiri don mɛkalo tile 3 ni seli fana tɛmɛna palais de la culture la n b'a ɲini aw bɛɛ fɛ bɛɛ ka bɔ aw ka na partiw ka kɛlɛ ye min ye Mali kɛlɛ don an bɛɛ ka kɛlɛ ye min ye Mali kɛlɛ don démocratie ni fɛn min ka di min ye o ka to sira fɛ ni maa min ka di min ye o k'o sugandi ni kuma min ka di min ye o k'o fɔ sariya batoli sira kan an k'a lajɛ jamana mago bɛ o de la an ka tugu o kɔ n b'a ɲini aw bɛɛ fɛ partiw bɛɛ y'a fɔ cogoya min na sibiri don maa si kana to kɔ. An y'a ye k'a fɔ nin wagati in na an ka jamana kɔnɔna la gɛlɛyaba talen don ka ɲɛsin sariya sunba ma. An ka démocratie bɛ danger la n'a tɛ fɛ ka tunu. jamana bɛ ka taa nin sira in fɛ nin man ɲi nin de ka ɲi o fɔli kɛra dɔw ma kɔlɔlɔ ye an ka jamana kɔnɔ o de kama n'aw ka hakilina y'o ye ka multipartisme ni pluralité d'idées ani bɛɛ fanga dɛmɛ cogo min na a ɲininen b'aw fɛ sisan cɛ ani muso maliden mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i kɛra bololabaarakɛla o i kɛra politiki mɔgɔ ye o i kɛra journaliste o i kɛra syndicaliste o i kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye n'o ye hakilina ye an bɛ wele i ka na an ka ɲɔgɔn sɔrɔ conférence de presse populaire ba dɔ la ni ala sɔnna a ma maison de la presse la dimanche don 16h ka jɛ k'an bolonɔ bila gafe la gafe min na maliyɛndenw bɛɛ bɛ ja k'a fɔ ko jamana in ka basigi olu haminako ye jamana in démocratie olu haminako ye walasa an ka démocratie n'a bɛ danger bi an ka se k'a préserver an ka se k'a tɔgɔto k'a yira diɲɛma la ko démocratie anw b'o de nɔfɛ wa anw bɛ to o de kɔ. Ayiwa nin tun ye politikimɔgɔw ka dantigɛlikanw ye o kɛlen bɛ ka wele min bila mɔgɔw ma ka bɛn ni bi sibiri yɛrɛ ye n'a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ palais de la culture la nɛgɛ kanɲɛ 14 waati i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na ko bolonɔ bɛna bila sɛbɛn la min n'an ko a ma ko manifeste u fana bɛna u ka dusumangoya yira ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma olu yɛrɛ ka yela jɛmɔ fanga k'u bɛ fɛ k'o bɔ yen. An bɛ to kunnafoni kɔnɔ baɲumankɛ tɔnba min bɛ an ka jamana kan yan n'an ko a ma ko mouvement Ambiko n'a ma ɲɛmaa ye Fatumata Ɲani Batuli ye ale kɔni bɛ ka baara belebele dɔ boloda min n'a bɛ kɛ Sikasokaw fɛ yen a bɛ tali kɛ jumɛn na sifin npogotiginin dɔw ka se ka olu kalan a min na ni o de ye ɲɛgɛnni ye n'an ko a ma nanzarakan na ko tatouage ka bolo wali kelen senw ka olu ɲɛgɛnw kɛ u bɛna dege o de la u yɛrɛ ka fɔ la a dabɔkun tɛ foyi ye ayiwa ka se ka sifin jeune fille ni o ye npogotiginin 100 o bɔɲɔgɔnko ye ka se ka olu kalan ka ɲɛ kosɛbɛ ɲɛgɛn kɛcogo la a bɛna kɛ sababu ye k'u yɛrɛ kalan baara ɲɛdɔn kojugu la ayiwa ka se k'a to fana u ka se u yɛrɛ kɔrɔ u kana siri maa la i n'a fɔ u yɛrɛ b'a fɔ cogo min na musow bɛ se ka s'u yɛrɛ kɔrɔ cogo min na ka sɔrɔ u ma siri maa la ka lafiya sɔrɔ u ka ɲɛnamayaw la a dabɔkun ye o de ko ye ani ka se ka u kalan k'u jo ɲɛgɛn kɛcogo la k'u kɛ o kɛba jolenbaw ye ni maa 100 kɔni ni a bɛ tali kɛ npogotiginin 100 bɔɲɔgɔnko la olu bɛna kalan dafalen sɔrɔ ka bɔ mouvement Ambiko maaw yɔrɔ ni Fatumata Ɲani Batuli ale ka dɛmɛ ye ni maa ninnu fana y'u ka nisɔndiyakan yira kɛnɛ in kan sabula u y'a yira k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye olu ka baara tɔ ɲɛdɔn k'o sabati u bolo wa a bɛna kɛ sababu fana ye k'a to u ka sɔrɔ o bɛ se ka
yakubaya ka taa fɛ sabula u ka fɔ la ni baara ɲɛdɔnna kojugu o bɛna na a yakubayali. An to kunnafoni kɔnɔna na halisa fɛn min ye joifiyɛba min bɛ Bamakɔ yan n'an ko a ma ko Alde Bamako ne dɔw b'a wele ko marché Rosi ayiwa ta kɔni wulila ale ɲamantonba la o kɛra sababu ye fɛn min ye sugudenw ka taa se feerekɛlaw ma gɛlɛya caman ka se ka yɛlɛ olu kan sisi yɛrɛ ka wulunkatali o sababu bolo o de la u bɔra k'u ka nisɔngoyakanw yira u bɛ ka wele bila ka ɲɛsin délégation spéciale mairie du district n'o ye Bamakɔ mairie ba ye o maa ɲɛmaw a n'a baarakɛlaw ka taa se jamana maa ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ma u bɛ se k'olu tulomagɛn cogo min na ka sabu kɛ a bɛ ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya belebele de yɛlɛ u kan Abdoulaye Kulibali n'ale de kɛra feerekɛlaw ka kuma lasela ye kɛnɛ in kan an ka jɛ k'a ka dantigɛlikanw lamɛn. Sɔgɔmada in na a ma grande surprise ne welela k'a fɔ n ye k'a fɔ ko tasuma bilala ɲama na donc n kɛlen ka kunnafoniya sɔrɔ n bolila ka na joona ka na ɲɛ da yɔrɔ in kan tiɲɛ na n kɛlen k'a ye n dusuma kasila kosɛbɛ ka sabu kɛ nin ye tiɲɛni dɔ de natɔla ye tiɲɛni min n'a ma kunbɛn joona a bɛ kɛ tiɲɛniba ye parce que n'i ye Ale Bamakɔ ta k'a lajɛ Ale Bamakɔ jɔra en 14 milliards et quelques jamana fɛ ko pour que k'a di commerçants ma u ka se ka lafiya mais n'a fɔra k'o sugu jamana tilala k'o sugu jɔ ka tila ka o sugu ye k'o to yen k'o kɛ ɲamanbɔn yɔrɔ ye a bɛ mɔgɔ gan i kamana la an jɔlen filɛ yɔrɔ min i bɛ se ka place 2000 ɲɔgɔn na a bɛ sɔrɔ yan mais mɔgɔ tɛ a si la a kɛlen don siyɔrɔ ani ɲamanbɔn yɔrɔ de bon min jenilen filɛ nin ala k'an kisi ɲamanba wɛrɛ bɛ kɔnɔna la ni tasuma bilal'o la diɲɛ don o don i bɛna sɔrɔ Ale Bamakɔ ko kɔni a banna pewu i bɛna sɔrɔ sugu bɛɛ jenna k'a ban parce que o yɔrɔ ka jugu ni a bɛɛ ye ni ɲamanko in na les groupements de commerçants détaillants anw yɛrɛ ye wari fara ɲɔgɔn kan plus de 600 000 francs ka mobili ɲini an yɛrɛ ka peliw ni dabaw ni arato ta ka na ɲama tiɲɛ k'a yira mairie la k'a fɔ anw pɛrɛlen don k'u accompagne baara bɛɛ la mais o fana k'a jateminɛ anw fanga tɛ se an y'a kɛ k'a yir'u la o kɔfɛ délégation spéciale ɲɛmaaba n'o ye Bala Tarawele a nana visite dɔ kɛ yan ani voirie directeur u nana visite dɔ kɛ la délégation spéciale ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin tɛ se ka to ten k'a bɛna fɛɛrɛ kɛ pour que ɲama in bɛ se ka cɛ cogo min u nana hali la ka na waati dɔ kɛ tile 3 ɲɔgɔn na u y'o kɛ ɲamancɛ la mais a ma ban u k'a ma kɔfɛ k'u bɛ tila ka na k'a to donni ma fo ka se bi ma mɔgɔ kelen ma se hali la bilen ɲamancɛ la don o don dɔ de bɛ ka fara ɲama bonya kan ka taa mɔgɔw yɛrɛ jate min minɛ komi ni mairie tɛ k'a cɛ u bɛ tasuma bila a la siɲɛ kelen peut-être o de bɛ mairie arranger ka tɛmɛ a cɛli kan bon n'i y'o jate minɛ o ye tiɲɛni de ye k'a fɔ ko nin sugu ɲɛnamaba in bɛ yen foyi tɛna tiɲɛ fo ɲamancɛbaliya walima mairie yɛrɛ kɛ baarakɛbaliya o de bɛna nin sugu in to kɔ o de bɛna nin sugu ɲumanba in tiɲɛ k'a sabu kɛ n'i ye hali ta k'a lajɛ anw bɛ taxe min sara mairie o de ye kalo kalo an bɛ 400 sara n'a bɛ fɔ o ma ko taxe municipale o kɔfɛ minnu bɛ yen olu fana bɛ salen sara don o don 20 o ye kalo la 600 ye o bɛɛ bɛ di mairie ma pour que a ka se ka sugu entretien kɛ mais mairie ye kuma dɔ de fɔ an fana ye min y'an kamana gan k'a fɔ k'olu tɛ yan sugu firan kama olu kɔni bɛ yan ka taxe de minɛ ani ka sale minɛ bon an b'a yɛrɛ ɲininka yalima taxe min n'a bɛ ka sara ani sale a wari min n'a bɛ ka taa jamana ka kɛsu kɔnɔ yalima ɲamancɛ b'a la wa ou bien ɲamancɛ t'a la mɔgɔ b'o question tɛnkun i yɛrɛ kun. Fɛn min ye minisiriso kɔnɔ jɛkulu min bɛ yen ka se ka gɛlɛyabaw kunbɛn olu fana ye sigi kɛ kunun ka bɛn juma ma n'o bɛna mɛ kalo tile 2 ma san 2025 a kɛra maa min ka ɲɛmaya kɔnɔ o de ye premier ministre ye ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye o kumana min kan o bɛ tali kɛ jumɛn na ayiwa o kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan cogo min na ayiwa kojugu in n'a fɔ an y'a fɔ gɛlɛya belebelew n'an k'olu ma ko catastrophe olu bɛ se ka kunbɛn cogo min na o dɔ bɛ tali kɛ jumɛn na sanji yɛrɛ ka cɛnni fiɲɛ kolon ani fɛn caman wɛrɛ olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ɲadɔn commission kunsigi la ne o ye jɛkulu ye cogo min na a kunbɛli baara o hakili jagabaw ni fɛnw bɛ se ka kɛ a kan a kun tun ye ka se ka walawalali kɛ o kow la ayiwa fɛn min ye sous commission minnu bɛ yen ni olu sigilen bɛ sen kan olu ka baara hukumu kɔnɔna na o min yirala k'a fɔ o de ye k'a fɔ ayiwa fɛn min ye fossé dingɛw kɔnɔna ani dingɛba minnu bɛ yen ni jibondenw don wali kelen ni jiw bɛ tɛmɛ o siraw fɛ ka se k'olu kɔnɔbɔ ka ɲɛ ayiwa cogo min na ji yɛrɛ o ka tɛmɛtɛmɛli o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ i kɔni y'a jira k'a fɔ pɔn dɔw bɛ yen u bɛna fɛɛrɛ kɛ ka olu fana
fana k'o dilan o dɔ bɛ tali kɛ woyanko ka taa se kasaro ma olu bɛɛ lajɛlen fana bɛna dilan ka kɛ ni ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'a fɔ u y'a yira k'a fɔ lafaamuyaliw o fana bɛna kɛ a jamanadenw kunna maa minnu bɛ yen n'olu fana sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ nin yɔrɔ ninnu ma u bɛ se ka yɔrɔ ninnu bila u dilanko ɲuman kama cogo min na wali kelen u yɛrɛ bɛ se ka dɛmɛ kɛ cogo min na a baaraw bɛ se ka kɛ nimisi wasa o kɔnɔna na cogo min na o dɔ bɛ tali kɛ misabugu o fanfɛlaw ani yɔrɔ caman caman wɛrɛw olu bɛ sen na o de la wulikajɔba kɔni bolodalen bɛ nin waati na cogo min na fonse dingɛw olu bɛɛ lajɛlen fana kɔnɔna bɛ se ka bɔ ayiwa premier ministre ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye a kɔni ye ko kuma kuncɛni min ye o de ye ka foli belebele ta ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen n'olu talen bɛ ka bila nin baara in na ni o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye commission ka sababu kɛ u yɛrɛ bɛ ka fɛɛrɛ jɔnjɔn minnu sigi sen kan cogo min na a baara ni sabati o bɛ se ka bɛn cogo min na ayiwa maa minnu fana bɛ yen ni sanji ka kasara ye olu sɔrɔ tɛmɛnenw na u y'a yira k'a fɔ a donna nataw la fɛɛrɛw fana bɛ sen kan halisa olu tuloma bɛ se ka bɔ cogo min na u ka gɛlɛyaw olu nɔgɔya cogo ɲuman kama halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na fɛn min ye ayiwa ɲɔgɔn dan belebele o kɔni bɛ ka kɛ bangɔni kɔnɔna kinw olu caman ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa a sigila sen kan minisiriso min fɛ o de ye minisiriso min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ sigida koɲɛw ka taa se ayiwa bɛsɛ o ma ni o ye ministère de l'environnement et de l'assainissement ye nin ɲɔgɔn dan belebele in a bɛna kɛ yɔrɔ minnu ɲɔgɔn cɛ olu filɛ bangɔni ka taa se dumansana jelibugu ani fajigila commune 1 Bamakɔ district o kɔnɔna na yan o de la sa wele kɔni bilalen bɛ bɛɛ lajɛlen ma maaw ka se ka u sen don nin ko in na a bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen ye kabi bisibiri yɛrɛ n'o bɛ bɛn mɛ kalo tile 3 ma a baaraw kɔni bɛ kɛ sen na ayiwa fɛn min ye bangɔni o mairie o kɛrɛfɛla la fo ka taa se ayiwa karidenw n'o bɛ bɛn ayiwa mɛ kalo tile 4 ma rond point ni o ye Salenbugu bangɔni Salenbugu rond point ba la a baaraw dɔw fana bɛ taa kɛ o yɔrɔ la nka an ka jɛ ka fɛn min ye Saliya Mariko ye ni ale ye commission ma ɲɛmaa ye a ka walawalalikanw lamɛn nin ko kan Gejul ale ka kuma galama na. Ministère de l'assainissement olu de ye concours dɔ labɛn Bamakɔ ni Kati commune bɛɛ lajɛlen kɔnɔ commune 1 na quartier 4 de taara quartier 4 min taara Bangɔni Fajigila Dumanzana Jelibugu concours ninnu daminɛna mois d'avril mois de mai fana bɛ k'a la kalo 2 de don. Ni ala sɔnna ma Bangɔni ka baara programme na ni ala ye samedi nata yira an na le 3 mai 8h wagati Bangɔni mairie da la ni ala sɔnna ma an ka baara bɛ daminɛ yen dimanche fana an ka programme filanan o ye bɛ kɛ Salenbugu la Bangɔni tournée rond point na n'o bɔra programme tɔ minnu bɛ an b'o da mɔgɔw kulo kan ka taa mais an b'a ɲini Bangɔni ka bɛɛ fɛ an ka dugutigiba n'o ye Soro Jalo o tɔgɔ la association fɛn o fɛn bɛ Bangɔni na organisation fɛn o fɛn bɛ Bangɔni na leader fɛn o fɛn bɛ Bangɔni na GIE fɛn o fɛn bɛ Bangɔni na muso jɛkulu fɛn o fɛn bɛ Bangɔni na an bɛɛ lajɛlen ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu ka na ni journée d'assainissement ba in yɔrɔ sanuya ka na o boloda Bangɔni mairie da la samedi sɔgɔmada fɛ bɛɛ welelen don mɔgɔ si kana to kɔfɛ denmisɛnnin jɛkulu n'a bɛ f'o ma ko CNG brigade citoyenne bɛɛ lajɛlen CNG mɔgɔw ani brigade citoyenne mɔgɔw bɛɛ lajɛlen welelen don Bangɔni bɛɛ ka bɔ an ka kɛ kulu ye ka nin baara in kɛ hali an ka sugu ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen Farada sugu Plateau sugu Bangɔni Filabugu sugu Arazɛli sugu a ɲɛmɔgɔw an b'a ɲini u fɛ an ka DCAP u ka ekɔlidenw labɔ samedi sɔgɔmada fɛ ka fara an kan an ka jɛ ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka dugutigiba tɔgɔ la n'o ye Sori Jalo ye. An balimaw an sera ka min sɔrɔ ka di aw ma jɔkun kunnafoni na ka daminɛ ntɛnɛn na ka na bila bi sibiri la o de bɛnna nin ma n'ala m'an ka jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kɛnɛ wɛrɛ kan n'ala ka diɲɛ baaraw bɛɛ lajɛlen kalifalen tun bɛ an ka ɲɛmaa la Buwa Jabate rédaction soba tun bɛ Boubacar Traoré bolo le rédacteur en chef nɛgɛw kɛrɛfɛjuru tun bɛ Ahmed Jakite bolo YouTube sira tun bɛ Sylvie Dako bolo ne de ye kunnafoniw lase aw ma Seku Traoré a balimakɛ n'aw denkɛ n'aw ka kalanden a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.